Gawusu ko ne ka misiri alisilamaw tɔgɔ la ni sunkaloba in la hɔrɔma kama Seko Amadu. Alhamdulillahi bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa salam. Média tigilamo an b'a fo an bɛ arajo bɛlɛkan fo ka TV24 an b'a fo an bɛ TV Zahara fo ka sababu fo n'o ye Suala Bɛya Hayidara ye TV Sirifila yɛrɛ an b'o fo silamɛya tɛ taa ni ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ Alakira ka diinɛ sallallahu alayhi wa sallam ale nana de ko an k'an janto an kɛrɛfɛmɔɔw la an'an kɔmɔɔw ani maa minnu gɛrɛlen don an na ani balima siraw ani sinji diinɛ min y'o fɔ k'o gɛlɛya o ye diinɛ ye maa kan ka don diinɛ min na o ye diinɛ ye maa kan k'i sinsin diinɛ min na ɲɔgɔn dɛmɛ n'o bɛ ko o ko la i b'a sɔrɔ bɛn bɛ sabati ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yɔrɔ min bɛn bɛ sabati Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu ne kɔni ye tɔn ɲɛmaa ye groupement de leaders spirituels musulmans min n'a bureau bɛ Kati o ɲɛmaaba ye ne ye Izuma Union nationale des jeunes musulmans du Mali o ɲɛmaa ye ne ye nga o ɲɛmaayaw bɛɛ kɔfɛ MCC o ɲɛmaa ye ne ye nga o bɛɛ kɔfɛ tɔn bɛ ne yɛrɛ bolo n'o ye Toyifatulayi Mali ye Toyifatulayi a sigira depuis 2014 a sigilen a bureau composé k'a récépissé d'a ma faamaw k'a fɔ nin ni dɛmɛ ka kan nin ye dɛmɛ tɔnba ye an bɛ préfet fo baara la depuis 2014 an ye ŋaniya yira kɛ anw minnu ye Toyifatulayi tɔndenw ye a président ba o bɛ yan n'o ye Seko Amadu Sidibe ne yɛrɛ de y'a composé maa minnu farala n kan trésorier a n'a président dugu wɛrɛw la nin ye Mundugulata président ye n'o ye Moribo ye Sikaso bɛ fo Kucala bi fo a bureau bɛ ni dugu bɛɛ la o tuma na an nana bi k'an ɲɛ yira an ka misiriba in alisilamɛw la muso minnu n'u cɛw fatura Ala ma hɛrɛ d'u ma k'u dumuni da lafa kosɛbɛ a y'a janto olu la Toyifatulayi wulila ka na ŋaniya yira kɛ u la ŋaniya yira min filɛ an ye sukaro d'u ma k'an bolo don wari la k'o bila enveloppe kɔnɔ k'o da sukaro kan k'a d'u ma Seko Amadu Sidibe n yɛrɛ ka cɛsiri kama k'a fɔ an wulila an ye dɛmɛ ɲini maa la an b'o kɛ nin na an m'an makɛsi yɔrɔ si min yɛrɛ de ye fɛn ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu n ye n bolo bila Nufarɔ ni ka nin kɛ ninnu ye mun kama an na yɔrɔ kama baro Ala b'o de fɔ ko elbiru la yabula a ko ale Ala a t'i jɔ baraji la k'a ka dɔgɔ kɛmata diinu tudan ni maa ye juru min don a bɛ sara ye donc Ala k'o la ehmalu a ye ɲumanya kɛ dɔrɔn el dayan la yamutu masa min bɛna juru sara a tɛ fatu dɛ san kɛmɛ kɔ a dalen bɛ yen n'o ye Ala ye o tuma na an nana yan ka na nin baara in kɛ wulada in na ka kɛɲɛ ni an yɛrɛw ka cɛsiri ye tɔn in kɔnɔ n'o ye Toyifatulayi ye mais Toyifatulayi tɔnden bɛɛ fo groupe sigilen don a la fana k'a groupe maaw bɛɛ fo Sikasokaw Kucalakaw k'aw bɛɛ fo Manandalikaw olu minnu bɛ bureau in cɛ ma Gabon ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma ka se Faransi ma ani Côte d'Ivoire a bureau in sigira o jamakulu in bɛɛ de b'a kɔnɔ donc an b'u fo k'u barikada u ka cɛsiri la Toyifatulayi sera ka baara min dɔ kɛ bi o ye nin ye mais nin t'an sen fɔlɔ ye an ye baara caman kɛ an y'o de fɔ a ye an ye orphelins ta ka ye Qatar Charti partenariat tun b'an n'u cɛ mais gɛlɛya donna baara kɔnɔ Mali kɛlɛ donna min kɛ an'u ka jamanaw u ka yɔrɔ fermena u ma se ka denw ta denmisɛnnin damadama sera ka dɛmɛ sɔrɔ kalo saba olu dɔw ba bɛ 23,000 ta k'o ju denw ma Ala kama Toyifatulayi ye o baara kɛ an ye kalanbulonw sigi fana kalanbulon min sigira a bɛ se kalanbulon 6 maa 40 maa 60 bɛ sɔrɔ a kalanbulon kelen bɛɛ kɔnɔ n fana sera k'o kɛ karamɔgɔ minnu b'u sara a baara in kɛ n'o b'u kala ne yɛrɛ bɛ bolo bila Nufa kɔnɔ k'o d'u ma n ka tosɔngɔ kɔfɛ o tuma na nin de y'an ka baara kɛtaw ye ayiwa merci alisilamaya tɛ taa dɛmɛ kɔ sanga n'a ka waati yali i ka dɛmɛ bɛ kɛ sunkalo waatiw dɔrɔn kama wa wali i b'a kɛ sanga n'a ka waati bon dɛmɛ in a dabɔlen tɛ sunkalo dɔrɔn kama Toyifatulayi ye fɛn ye a composelen don ɲumanya cɛsiri saniya kɛnɛya ko ani sipɔro ka taa se awa diinɛ wɛrɛw dɛmɛ ɲɔgɔnyaw ma Toyifatulayi a kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye alisilamɛya kan na Toyifatulayi ye min ye ko silamɛya tabafubaw ka taa n'a ye yɔrɔ bɛɛ la tabafuli kɔrɔ ye k'a lamunumunu ka don yɔrɔ la silamɛya yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min donc waati o waati an pɛrɛlen don ka dɛmɛ kɛ maa ye maa mun ye orphelins ye
kama deme kɛnɛya ko la kama fana deme saniya la ina komi o ye mairie daw ye k'olu deme burɛtiw la jeune tɔn minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka yɔrɔ saniya n'u sera an ma an b'u dɛmɛ ni burɛtiw ye ani baliyeli fɛnw ye u k'u ka fɛn kɛ minnu ye support kɛbaw ye fana kɛnɛya ko ani farikolo ɲɛnajɛ an fana pɛrɛlen don k'u dɛmɛ u k'u ka denmisɛnya ɲɛnajɛw kɛ donc Toyifatulayi ye nin dama de ani dun ka fa alisilamɛw sigilen don ni ɲɔgɔn dɛmɛ san n'a ka waati misiri jama fana ka ca bɛɛ lajɛlen ma se ka dɛmɛ sɔrɔ minnu y'a sɔrɔ olu sugantira cogo di bon minnu y'a sɔrɔ olu sugandila ka da Toyifatulayi ka se hakɛ ma komi n y'a fɔ a ye an ma dɛmɛ sɔrɔ in na ka bɔ fan bɛɛ maa ma nɛmɛ fiyewu an yɛrɛ de ye bolo don an dufa kɔnɔ k'a fɔ biro m'an bolo ko wari b'o kɛsu kɔnɔ fɔlɔ ayi o tɛ Toyifatulayi la fɔlɔ a ɲɛmaa yɛrɛ Seko Amadu ne ye n ka ɲinini kɛ ni n ye tan sɔrɔ maaw ka duuru dun n yɛrɛ ka duuru dun o cɛsiri kama a bɛ se ka maa hakɛ min ka dumuni bɔ an y'o don o ma fɔlɔ mɛ n b'a ɲini Ala fɛ nin ɲɔyɔrɔ in na Ala kira ɲɛfɛ Ala se di ne ma n ka se ka dɛmɛ kɛ alisilamɛw ye bɛɛ nimisi ka wasa ni Ala ye nafolo d'an ma an t'a dun ka silamɛw to n'an y'o kɛ Ala k'a minɛ an na. NT.